Aw bisimila don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye a n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACE 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsilen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma arajo Joliba fana lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛnnin mabakɔrɔba aw minnu sigin bɛ ka kunnafoniw kɔnɔ min bɛ tali kɛ kunnafoni gafew kɔnɔ kuma lakali de ko don ka jira k'a fɔ min ye nin ladala jɛmukan in ye ale bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma min ye nɛgɛ kanɲɛ 9 kɔni mana tɛmɛ ni sanga 30 ye don o don ka se nɛgɛ kanɲɛ 10 ma limanaw an bɛ ye nin gafe in lakali kɛnɛ kan n'o ye kunnafoni gafew lakali waati ye a kun de ye limanaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na sabu kunnafoni ninnu bɛ lakale bamanankan de la o kama min ye kunnafoni gafew ye minnu bɔra ayiwa bi olu b'an bolo kɔrɔ yan nɔ limanaw ka jira k'a fɔ fasidi sɛbɛn le soir de Bamako ale bi yan républicain bi yan nɔ min ye nouvelle horizon ale bi yan la sirène ale bi yan l'indépendant b'an bolo kɔrɔ fo ka taa se info matin limanaw an bɛna nin fasidi sɛbɛn ninnu de lakale aw ye aw ka faamuya kama o kumana an b'a fɔ ɲɛna aw danse bi arabadon yan a bɛ bɛn septembre kalo ale tile 27 ma limanaw gafe min n'an bɛ lakali daminɛ o la an b'a daminɛ fasidi sɛbɛn le soir de Bamako limanaw soir de Bamako kuma damadɔ b'a kɔnɔ limanaw a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ayiwa kalata minnu bɛ yen ni o ye jamanakuntigi kalataw ye olu bɔli la o dɔgɔkɔrɔ soir de Bamako kumanin bɛ a ko min ye politiki tɔn caman de bɛ yen bi minnu y'a jira k'a fɔ ko kalata in bɔra dɔgɔkɔrɔ ayiwa ko olu t'a kalama a ma sara u la o dɔ ye ayiwa parti yɛlɛma ko kun jɔnjɔn foyi ma fɔ olu ɲɛna wa ayiwa kun min bɛ ka fɔ a la o tɛna se ka kɛ kun ye k'a fɔ de ko kalata bɔra dɔgɔkɔrɔ min bɛ ayiwa parti yɛlɛma ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa min ye jamanakuntigi kalata ye kɔsa in na jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri min bɛ an ka mara cɛmabɔli kunna ale y'a lase k'a fɔ ayiwa colonel Abdulayi Mayiga ntɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile 25 k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi kalataw ye minnu kun bolodalen bɛ février kalo natɔ in na san 2024 ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka sababu kɛ ko ayiwa baara dɔw bɛ yen olu ma bila sen kan ka ɲɛ ko nka ayiwa hali sisan waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ma fɔ a la kalata ninnu bɛna fɔ waati min na parti yɛlɛma y'a jira k'a fɔ ko in bɛ taabolo min kan olu kɔni ɲɛ b'a la cogo min na ayiwa kun jɔnjɔn minnu fɔra ko nin kun jɔnjɔn in tɛ se ka kɛ ayiwa ma ka da kunna k'a fɔ ko nin de bɛ kɛ sababu ye ka kalata jamanakuntigi kalataw bɔ a dɔgɔkɔrɔ n'i y'a lajɛ parti yɛlɛma n'o ye politiki tɔn ye a ko olu kɔni kunnafoni in bɔlen kɔ ka bin a balela u la kosɛbɛ ka sababu kɛ furanjɛla fanga ayiwa ni nin kun jɔnjɔn in n'u y'o de fɔ ko kun min bɛ yɛrɛ n'o kun bɛ se ka fɔ ni maa bɛ sɔn o ma o ye k'a fɔ Mali kɔnɔ bi lakanabaliya bi yan lakanabaliya yɛrɛ limanaw n'u kun ye ayiwa bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ayiwa ko kɔni bɛ danga min na sisan min ye jamanakuntigi kalata ye kalata tɔw fana bolodalen bɛ ayiwa bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ jamana bɛ lahala min na ayiwa lakanabaliya ɲɔgɔn bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko jamana mara ka se ka segin jamanadenw ma min bɛ jamanaden gansanw de ko fɔ min ye parti yɛlɛma ye a ko n'o kun fɔra olu kun bɛ se ka sɔn o ma dɔɔni nka k'a ye k'a fɔ parti yɛlɛma Musa Mara ka parti n'o ye premier ministre kɔrɔ in ye a ko furanjɛla fanga ma ko labɛn ko min bɛ yen ni maa bɛ se ka fɔ i bɛ se ka kalan sɔrɔ a kɔnɔna la k'a fɔ de ko min ye an ka sɛbɛn bugunatigɛ sɛbɛn dɔw bɛ yen k'a fɔ de k'olu dilali ko gɛlɛya donnen bɛ o la bi ko cakɛda dɔ bɛ yen min bɛ Faransi jamana kan ko ni o dɛsɛn bɛ ka an ka bugunatigɛ sɛbɛn dɔw dilan wa ko fichier électoral min yɛrɛ ni n k'a fɔ ARAVEC bɛ dilan ni fichier électoral min ye
ko balalen bɛ o cakɛda in bolo parti yɛlɛma y'a yira k'a fɔ ko dɔ farali furanjɛla fanga kan ko olu kɔni ka jate la bɛnkan tɛ wa maa wele nin ko kɛnɛ kan a bɛna fɔ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dama u ma nin sara maa si la o kɔni wulila dɔrɔn k'a fɔ ayiwa an bɛ jamana kuntigi kalata an b'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ka taa bila waati wɛrɛw la min ye politiki tɔn yɛlɛma y'a yira k'a fɔ nin kɔni bɛ n'a fɔ de ko olu ka jate la layidu min tara diɲɛma ɲɛkɔrɔ furanjɛla fanga fɛ walasa ka se ka jamana kuntigi kalataw boloda n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ bɔ a dɔgɔ kɔrɔ hali ka saranan yɛrɛ kɛ k'a fɔ politiki tɔnw aw minnu bɛ yen ni aw sen bɛ ko in na k'u wele k'u ɲininka min ye parti yɛlɛma ɲɛmaaba ye Yusufu Jawara ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko kɔni kɛra fankelen ko ye olu t'u yɛrɛ ye ni furanjɛla fanga in k'a fɔ de ko ka kalata bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ko a bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ de ye yan'a ka dɔ fara jamana basigili kan min ye jɛrɛjɛkulu min fana bɛ yen n'u k'a ma ko coordination du 20 février pour le retour pour sauver le Mali olu fana ka kuma la ko ni jateminɛ kɛ min bɛ furanjɛla fanga ko fɔ yɔrɔ a ye lase k'a fɔ communiqué dɔ kɔnɔna na février n k'a fɔ septembre kalo tile 25 san 2023 k'a fɔ février kalo natɔ in san 2024 ko kalata minnu bɛ yen n'o ye jamana kuntigi kalataw ye ko wa hali kalata tɔ minnu bɛ yen n'o ye wasaden kalataw ani sénateurs a ɲɔgɔnna caman maire kalataw k'olu yɛrɛ bɔra dɔgɔ kɔrɔ waati ma fɔ olu la fɔlɔ min ye coordination du 20 février olu y'a jira k'a fɔ ko min bɛ olu yɛrɛ kuma sɔn min ye kalata min kɛra kɔsa in na n'o ye constitution yɛlɛmani ye u k'a ma référendum olu kuma sɔn o kalata yɛrɛ ma u ka jate la o kɛra kalata ye min ni a ma bɛn kalata min yɛrɛ kɛra sariya sɔsɔ bɛɛ lajɛlen u ka ɲɛfɔli la u y'a jira k'a fɔ ko waati min dira n'o ye chronogramme ye waati in sɔsɔtɔ de filɛ nin ye ko a bɛ na ni gɛlɛya min ye jamana kɔnɔna la min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye gɛlɛya in a bɛna fɔ u tɛ ka a jate minɛ ko n'i y'a lajɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o de ye ka kalata minnu bolodara i n'a fɔ min kuma yɛrɛ fɔra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sisan n'o ye jamana kuntigi kalata in ye ko a bɛɛ lajɛlen n'a kɔlɔlɔw de bɛ ɲɔgɔn na ayiwa min ye coordination du 20 février pour sauver le Mali u ka ɲɛfɔli la ko olu kɔni t'u yɛrɛ ye nin kuma ninnu kɔnɔna la wa ko olu kɔni ka laɲini ye fɛn fɛn ye o de ye k'a fɔ kalata ninnu ka kɛ jamana fanga ka segin jamanadenw ma n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye limanaw soir de Bamako ka kuma la yan'an ka bɔ a kɔnɔ kuma min yɛrɛ bɛ yen ni sɔnni sigira o kan kosɛbɛ n'o de ye ko ayiwa affaire Idemia ayiwa a kuma bɛ sen na nka ko bancogo tɛ a ko in na fɔlɔ sabu minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen n'ale ye sariya minisiriya kɛ an ka jamana kɔnɔ yan maître Ismaïla Konate avocat don limanaw ale y'i da don ko in a kungun n'a ɲɛɲɛ la a y'a jira k'a fɔ ko gouvernement de transition n'o ye furanjɛla fanga ye ko u ye laseli kɛ k'a fɔ Mali ka tɔgɔ sɛbɛn min kɛra n'o ye RAVEC ye ko tɔgɔ baara min dira cakɛda ma n'o ye Idemia ye min bɛ Faransi jamana kɔnɔna la min ye maître Ismaïla Konate y'i da don ko in na ko a ma kuma in a ma dabiri k'a la dɛ a ye kuma in walawala a ko nin tɛ se ka kɛ k'a fɔ de ko jamana kuntigi kalata min bolodalen bɛ ko k'o bɔ a dɔgɔ kɔrɔ k'a sababu kɛ ko RAVEC maa minnu tɔgɔ sɛbɛnna ko olu tɔgɔw bɛ nin cakɛda in bolo ko wa ko a kɛn bɛ ka da sɔgɔ Mali gouvernement ɲɛ u ma se ka maaw tɔgɔ sɔrɔ k'a fɔ u bɛ baara kɛ n'a ye maître Ismaïla Konate ka ɲɛfɔli la a ko Mali jamana ye kuma min fɔ n'o de ye prise d'otage ye ko ka min ye tɔgɔ sɛbɛnnen don gafe min kɔnɔna la n'a a fɔra k'a fɔ o bɛ cakɛda in bolo Idemia ko a talen b'u bolo u sɛnɛ k'a di Mali jamana ma ko nin ko in kɔni kɛra a mɛnna a bɛ san 3 bɔ sisan min ye colonel 5 ye fanga bɛ olu bolo CNSP colonel 5 minnu bɛ fanga la yɔrɔ olu de ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga a minɛ an bɛ o san 3nan kɔnɔna la sisan ko cakɛda in n'o ye Idemia ye limanaw ani Mali gouvernement o kun ye bɛnkan de kɛ miliyari 12 miliyɔn 552 ani sefa wari 100,000 ɲɔgɔn na ko o de donna a ko da fɛ min ye fanga dafirila utukalo tile 18 san 2020 CNSP yɔrɔ ale ye gouvernement ale ye jamana ɲɛmaya minɛ ko a waati la Ibrahim Boubacar Keïta ka waati la miliyari 7
ani miliyɔn 280 ani sefa wari 40 ani kɔ o de kun dira a tɔ kun tora miliyari 5 ani miliyɔn 271 ani sefa wari 100 ani kɔ o de kun tɔ tora o juru kun tora ko IDEMIA n'o ye cakɛda in ye ko a jala k'a fɔ o juru min kun kan ka segin u ma Mali jamana furadama u ma juru in lasegin u ma juru in sara i ye baara di maa ma n'i m'a ka juru sara yɔrɔ baara ma dafa fɔlɔ wala fasiri n'o ye Soir de Bamako ye min ye Maître Mamadu Ismail Konate a ko Mali jamana de tora nin hukumu kɔnɔna la ka n'a ye k'a fɔ ko bɛnkan min bɛ jamana ni cakɛda in cɛ n'o ye IDEMIA ye k'a ye k'a fɔ ko cakɛda in yɛrɛ jamanaw bɛnkan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye k'a fɔ ARAVEC kɛra tɔgɔ minnu sɛbɛnna ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban ko bɛnkan de don jamanaw n'a fɔra k'a fɔ nin wari in sara n b'i ka baara kɛ nka ko o wari dɔ sarala ka dɔ to yen maa min jamana dun ye i b'a bila n bɛ fɔ i kɔ ye minnu ye jamana ta Ibrahim Boubacar Keïta nɔ na olu furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw olu de kun kan ka wari in tɔ sara walasa IDEMIA ka se ka baara in k'a tɔ laban nka a nana ye k'a fɔ bi Maître Ismail Konate ka fɔ la ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw u ma se ka nin kuma fɔ a mɛnna fo sisan dɛsɛ yɛrɛ bolo ma kala jamanakuntigi kalataw labɛnni ko la Mamadu Ismail Konate ka fɔ la k'a fɔ de kalata minnu bɛ n'o ye jamanakuntigi kalata ye ko ka dɛsɛ ka o boloda ani député kalataw ka taa se an ka marabolow ka kalataw ma olu bilali la sen kan ko k'a fɔ de ko IDEMIA ye o sababu ye Maître Ismail Konate ko tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛ ma kamana gan nin bɛ a jira k'a fɔ ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw a yɛrɛ ka ɲɛfɔli la dɛ ko kalata labɛn jamana kɔnɔ u fɛla tɛ wa ko nin bɛ gouvernement de transition nin b'u bila hukumu dɔ kɔnɔna la hukumu min n'o de ye ka jamana bila gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔna la n'o de ye kalataw ye Maître Ismail Konate ka ɲɛfɔli la bi na ko sababu foyi ma sɔrɔ de k'a fɔ ko jamanakuntigi kalata waati minnu dira layidu minnu tara CEDEAO ɲɛkɔrɔ chronogramme ko la walasa fanga ka segin jamanadenw ma ko kun jɔnjɔn wɛrɛ ma sɔrɔ o la ko jamana ko ni cakɛda min n'u k'a ma ko IDEMIA k'o ye ARAVEC baara min kɛra k'u ma sɔn k'o jaabiw di wa u kɛn bɛ ka da sɔgɔ Mali jamana ɲɛ Maître Ismail Konate ko furanjɛla fanga kɔni k'u ka fɛn wɛrɛ fɔ min tɛ nin ye dɛ ne ka kuma tɛ jamanaw an ye nin kuma ninnu bɔ Soir de Bamako de kɔnɔ aw bonya n'an bɔra ye limanaw min bɛ tali kɛ républicain limanaw an bɛ don républicain kɔnɔna la a kumana républicain y'a jira k'a fɔ ko min ye Mali kɔrɔnfɛla kibaruyaw ye MSA ale tɛmɛnen kɔfɛ n'o ye Mouvement pour le salut de l'Azawad yɔrɔ ale ye jɛkuluba min bɛ ni Damelekew bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ u k'a ma ko CSP PSD ko MSA ale ye da tan ka bɔ ko min ye jɛkulu min n'u k'a ma Mouvement du 14 juin 2014 d'Alger ale fana y'i sama ka bɔ nin jɛkuluba in kɔnɔna la bataki min bɛ yen n'a bilala jama ka bolo kan kunungo tarata septembre kalo tile 26 san 2023 plateforme des mouvements du 14 juin 2014 d'Alger k'u bɛ diɲɛma ladɔnniya ani Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko k'a daminɛ bi la jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko CSP-SPD ko olu kɔni tɛ u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la bilen ka sababu kɛ kɔrɔnfɛ dugu jamanadenw ko olu ka nafa sɔrɔli kama olu tɛna ye nin jɛkulu in na min ye plateforme du 14 juin ale y'a jira k'a fɔ ale tɛna ye nin jɛkulu in kɔnɔ ko bi olu tɛna don maa si fɛ jɛjugu la Mali sini ka o tiɲɛ n'i y'a lajɛ yɔrɔ MINUSMA ka tagaliko min n'o bɛ senna nin ye min ye banmanci jɛkulu dɔw ye olu ɲɔrɔkilen bɛ ka kɛ Mali finitigiw ka kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u bɛ taa ben Mali finitigiw ka dagayɔrɔw kan n'i ye jateminɛ kɛ min ye bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala n'o ye accord pour la paix et la réconciliation ale min bolonɔ bilala n'a kun de ye bɛn ni kelenya u ka sabati an ka jamana kɔnɔ min ye Mohamed Ould Matali ale de ye bolonɔ bɛ sɛbɛn in na a y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ tɛna kɛ n'a ye cogoya si la Mali basigibaliya k'olu sen ka don o la walima olu tɔgɔ ka ye o la u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'o ka laɲini de kun ye ko kɔrɔnfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka lafiya u ka se ka sabati bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala bɛnkan sɛbɛn in ka don ba la Mali gouvernement ka fɛɛrɛw tigɛ walasa kɔrɔnfɛmɔgɔw bɛ se ka u ka sigi bɛ se ka lafiya cogo min na wa k'u kun ye cikan yɛrɛ bila ni jɛkulu in ma k'a fɔ u ka wulikajɔ kɛ u k'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan
k'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa ayiwa banbanci jɛkulu min bɛ yen n'o ye État islamique au Grand Sahara olu ka se ka kɛlɛ walasa ayiwa duguden minnu bɛ yen n'o ye Menakakaw Gawokaw olu bɛ se ka lafiya u ka sigi la cogo min na ko nka hali sisan min ye jɛrɛjɛkulu ye CSP PSD u ma jaabi di olu ma Sendo Jerama maa min kɛ boso ye n'i sen bɔ i na k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye ko min ye nin jɛrɛjɛkulu ye min ye mouvement du 14 juin ale y'i sen bɔ a la ayiwa olu tugura MSA la n'o ye mouvement de salut de l'Azawad ye nin de ye kunnafoni yɛrɛ ye limanaw an ye min bɔ fasɛdi sɛbɛn le républicain kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiri min n'an ko a ma ko Nouvelle Horizon ale jira k'a fɔ ko kalanta yɔrɔ ale tɔgɔtora tile damadɔ dɔ ye ko nka lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ ayiwa kɛnyɛrɛye kalansow kɔnɔna la u ye weledakan bila dɛ u ye ayiwa gangan gosi ka ɲɛsin jamana marabaaw ma k'a f'u ɲɛna u bɛ ka baara kɛ lahala min kɔnɔna na a cɛ man ɲi dɛ min ye enseignement privé n'o ye kɛnyɛrɛye kalansow jamana olu lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛ kalan kɛ o kalanso ninnu kɔnɔna la u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu dɔ de kɔnɔ u k'a ma ko association nationale des enseignements du secteur privé du Mali ANESP Mali u ye kunnafonidilaw wele dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ la ntɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile 25 jamana ayiwa ENSUP ale ɲɔgɔn ye ba so dɔ kɔnɔna la yen nɔ kunnafonidi kunkurunin de tun don k'a jira k'a fɔ ayiwa ko u bɛ diɲɛma ladɔnniya ko nin waati in na lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛ kɛnyɛrɛye kalansow kɔnɔna la ko u bɛ gɛlɛya kɔnɔna la ka sababu kɛ mun ye jamana min ye association yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye Umaru Jɔnfaga ko olu minnu bɛ yen ni olu de ka can bi u ka ɲɛfɔli la n'i y'a lajɛ gɛlɛya kɔni n'i y'o fɔ k'a fɔ ko olu b'o kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ i ye dɔ bɔ u ka gɛlɛya de la sabu ko n'i y'a lajɛ jamana min ye jamana lɔgɔli karamɔgɔw ye maa min bɛ yen bi n'olu de ka can wa n'olu de bɛ kalanden fanba kalan jamana kɔnɔna la yan olu n'i y'u lajɛ ayiwa maa 400 ɲɔgɔnna u bɛ o de la an ka jamana kɔnɔ yan wa u bɛ kalanden min kalan n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara maa 75 ayiwa kɛnyɛrɛye kalansow kɛnyɛrɛye lɔgɔli karamɔgɔw de ka kalan bɛ se o lɔgɔlidenw ma k'a sababu kɛ jamana olu ka can cogoya min na nka n'i y'u dan ayiwa jamana yɛrɛ ka foroba cakɛ lɔgɔli karamɔgɔw olu dun ko olu fana man ca limanaw n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara maa 23 o de ye lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye fonctionnaire ye yɔrɔ n'i y'a lajɛ limanaw minnu ye kɛnyɛrɛye lɔgɔli karamɔgɔw ye olu de ka ca a baara la kosɛbɛ nka n'a ye k'a fɔ ko olu de ka ayiwa baara kɛ cogoya limanaw u tɛ ka baara kɛ lahala kɔnɔ min bɛ ayiwa baara yɛrɛ nɛgɛ don maa na o y'a jira k'a fɔ bi ko lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnyɛrɛye kalansow kɔnɔ ayiwa caman yɛrɛ bɛ bi limanaw i b'a sɔrɔ olu kɔni yelen bɛ ka to yen kɛnyɛrɛye kalansotigiw de bolo dɔw yɛrɛ bɛ sara tɛ di u ma dɔw yɛrɛ bɛ ni kɛnyɛrɛye kalansow ni jamana ye subvention di u ma waati min na olu ka sara bɛ kɛ dɔw yɛrɛ bɛ se ka kalo caman kɛ limanaw sara tɛ di u ma min bɛ tali kɛ ni jɛrɛjɛkulu association nationale des enseignants du secteur privé u y'a jira k'a fɔ ko welewele dakan don dɛ hakililajigi don ka ɲɛsin jamana marabaaw ma ko k'a daminɛ ayiwa diboli ka taa bila labɛnzanga limanaw min ye jamana kalandenw ye kɛnyɛrɛye kalansow olu de b'u caman kalan nka olu bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bi états généraux minnu sigila n'o ye sigikafɔw ye kalanko kunna kabi san 1989 fo ka n'a bila bi la yɛlɛma fɛn fɛn bɛ yen k'o kun kan ka don kalanko la limanaw a si ma don ba la o don n'o kun donna ba la olu lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen a fɔra k'a fɔ baarako gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen bi i b'a sɔrɔ ni baara tɛ maa bolo i bɛ se ka kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na o ye lɔgɔli karamɔgɔya ye nka bi olu minnu bɛ yen a bɛ se maa 400 min ma bi ni jamana ɲɛmɔgɔw ma lajɛ k'u kɔfilɛ olu la kalanta dun tɔ tora tile damadɔ ye wa u bɛna segin u ka kɔrɔlen ma tuguni n'o ye baara k'a kɛ gɛlɛya kɔnɔna la o de la minnu bɛ kalan kɛ institut de formation des maîtres ani ENTP école normale d'enseignement technique et professionnel fo ka taa se SINESUP n'a ɲɔgɔnnaw ko hakililajigi don ka jamana ɲɛmɔgɔw wele k'a fɔ hali an bɛ waati min na ko sisan sara min bɛ d'u ma ka baara in kɛ n'o ye lɔgɔli karamɔgɔya ye sara bɛɛ la kɔda n'o ye SMIC ye o yɛrɛ tɛ sɔrɔ jango k'a fɔ k'i bɛ kalan kɛ yɔrɔ gɛlɛya bɛ ko la Nouvelle Horizon de ye nin kuma fɔ dɛ limanaw aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko la sirène kumana a ko an ka taa Bamako mairie ba kɔnɔna la n'o ye mairie district ye
a jarala k'a fɔ ayiwa ko kunkolo kuraw bɛ sɔn ka bin ko kura dɛ k'a sababu kɛ mun ye limanaw dugukolo feere ɲɔ ɲɛnen bɛ bi kosɛbɛ Bamako mairie-ba Fasiri ka lakali la Sirène a ko mairie district Bilama ale kɛlen bɛ ɲaga de ye ɲaga min bɛ yen ni dugukolo ɲagaminaw olu dagan bɛ yen nɔ ko u ni maaw bɛ jɛ jugu la préfet sous-préfet ani hali gouverneur dɔw yɛrɛ da bɛ a ko la n'i y'a lajɛ min bɛ nin waati in kofɔ yɔrɔ nin waati in na wulikajɔ kɛlen bɛ yuruku kɛlɛli la kosɛbɛ dugukolo feerelaw caman de bɛ ka u yɛrɛ ɲini bi tɛgɛ kelen bɛ maa caman yɛrɛ la n'i y'a lajɛ limanaw ko nka a dugukolo feerela ninnu dɔw tun t'a dɔn yɛrɛ ko bi bɛ se k'a sababu kɛ u bɛ kojugu kɛ u bɛ maaw ka dugukolow gosi walima u bɛ taa bin jamana yɛrɛ ka dugukolow kan k'o ta k'o feere n'i y'a lajɛ ko kosa in yɛrɛ la Kalabankɔrɔ sous-préfet tɛgɛ kɛra ale la o kɔfɛ min ye Bamako mairie-ba yɛrɛ maire ye n'o ye Adama Sangare ye ale fana tɛgɛ tilala ka na k'ale la kosa in na dossier kura min wulila ka jɔ n'o ye affaire dite zone aéroportière n'o ye Bamako pankurutigi kɛnɛba min bɛ yen ale dugukolow de tilala k'a feere maaw ma an bɛ waati min na ko sisan a jarala k'a fɔ ko maa caman de bɛ yen o tɔgɔ bɛ a ko in na Bamako maire-ba minɛnen kɔfɛ ani Kalabankɔrɔ sous-préfet ko Sirène ka fɔ la maa caman bɛ yen ko sariya wulilen bɛ ka jɔ olu tɔgɔ bɛ ko in na Sirène y'a jira k'a fɔ dɔgɔkun nata a bɛ sɔn ka olu tɔgɔ fɔ minnu bɛ yen ni olu tɔgɔ bɛ ko in na u bɛɛ lajɛlen dagan bɛ Bamako mairie-ba in kɔnɔna la ci wɛrɛ foyi tɛ olu la limanaw ni dugukolo feere yɛrɛ tɛ ale fasidi sɛbɛn kelen ka kuma la Sirène limanaw dugukolo kelenko kuma in na kuma caman de fɔra minisiri kɔrɔ fɛ n'o ye Bacili ye Bacili ko ayiwa maa caman de bɛ yen limanaw wari caman de b'u kun nafolo caman b'u kunna nka nafolo ninnu ma sɔrɔ sira ɲuman kan dɛ Bacili ka fɔ la a ye jalaki bɛ député kɔrɔ 2 kan premier ministre kɔrɔ 1 ani Adama tɔnden 1 waati min na Mali sariya wulilen bɛ k'i jɔ ka ayiwa yuruku kɛlɛ maître Mohamed Ali Bacili ministre kɔrɔ min n'ale ye tun bɛ sariya kunna ni domaine ani urbanisme ayiwa ale kɔni nan'i sen don a ko tɔ bɛɛ lajɛlen la k'a bɛɛ yɛrɛkɛ a ko a ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsin conseil national de transition CNT o maa kelen bɛ yen a ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsin o ma ministre kɔrɔ in y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni dabali bannen bɛ bi k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ka ci tɛ foyi ye dugukolo feere kɔ k'u jugu fa nafolo la ayiwa olu sigin bɛ bi nka u tɛ ka se ka jɔrɔ maître Mohamed Ali Bacili a y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔ bosobaw fana tɔgɔ bɛ ko in na M5 RFP Malikura tɔnden min filɛ nin ye a ko ale bɔra kalama waati dɔ la k'a fɔ ko hectare 30 ɲɔgɔnna o falenna hectare 60 dɔ la ayiwa min ye logements sociaux o dugukolo sanfɛ Bamako ni Kati cɛ a ko hectare 30 min filɛ nin ni a tilala ka feere tuguni logements sociaux tɔgɔ la logements sociaux min na ayiwa jamana de b'a di jamanadenw ma ayiwa ko maître Mohamed Ali Bacili ka fɔ la ko hectare 15 wɛrɛ tilala ka na jamanaw ka feere miliyari 3 ɲɔgɔnna ayiwa ko nin bɛɛ lajɛlen kuma fɔra ayiwa ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale ka waati la limanaw a ye tɔgɔfɛ kɛ ko la a ko bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min tɛgɛ kɔnɔ o ye Hadi Ɲagando de ye ani Ibrahim Bokar Keita ka waati la min ye avocat in ye maître Mohamed Ali Bacili a ko bɛɛ lajɛlen bɛ Hadi Ɲagando dɔn Hadi Ɲagando min bi ni ayiwa miliyari tigi don wa miliyari tigi min don limanaw a ka miliyari caman bɛ yen a bɛ sɔrɔ yuruku de sira la dɛ min ye Hadi Ɲagando ye ko a ye kunnafoni kɛnɛ caman sigi a tun bɛ jalaki bɛ ale yɛrɛ Mohamed Ali Bacili kan ko a y'a jira k'a fɔ ko kalanso dilanlen b'ale bolo o bɛ taa se $800,000 ma ko nka ko dalu gɛlɛn si ma sɔrɔ a bolo o waatiw la maître Mohamed Ali Bacili tilala k'i kanto k'a fɔ ko logements sociaux minnu bɛ yen n'a bɛ dilan ko a logements sociaux caman de bɛ yen min ye ayiwa Hadi Ɲagando ye limanaw ko a da bɛ a logements sociaux kow la ko ayiwa seere bɛ ale yɛrɛ la min ye premier ministre kɔrɔ Abdoulaye Idrissa Mayiga Ibrahim Bokar Keita ka waati la o bɛ balo la o ye ale seere ye o bɛ se ka ko ninnu sɛmɛntiya ko ayiwa tile kelen nɛgɛ kanɲɛ 15 waati cɛ dɔ tun bɛ yen limanaw ale bɛ Adama péage la u k'a ma ko Usumani Mayiga in ko waati dɔ la logements sociaux ko la a na kɛ ale tɔgɔ yera yuruku dɔ la maître Mohamed Ali Bacili a talen ka kɛ ministre ye k'a b'o cɛ in bɔ a jɔyɔrɔ la ko Adama cɛba dɔ y'a wele
k'a fɔ an ɲɛna n'o ye Jarasuba ye ko k'a fɔ an ɲɛna ko ayiwa ko CNT membre dɔ bi a bɛ CNT kɔnɔna la ko ni min ye adema tɔndenw ye olu ta fanga ka bila ko wa minnu yɛrɛ bɛ fanga la n'o ye politique tɔnw ye logements sociaux mana di k'olu ta fanga ka bila min ye maître Mohamed Ali Bacili a ko Usman Mayiga tɔgɔ min filɛ nin mana a nana kɛ ale tɔgɔ bɛ ko caman na maître Mohamed Ali Bacili ko a n'ale tɛ se ka baara kɛ ko welewele dakanw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ mana k'a fɔ ko a kana cɛ in bila ko hali Ibrahim Bokar Keita yɛrɛ ale wele fangaso la Kuluba k'a fɔ an ɲɛna ko ayiwa ko cɛ min filɛ n'o ye Usman Mayiga ye ko k'a to a jɔyɔrɔ la maître Mohamed Ali Bacili ka jaabi kɛra mun ye ko ni cɛ in tora a jɔyɔrɔ la ale bɛ ministère bila o de kɛra sababu ye ale tora a nɔ na o kɔfɛ logements sociaux ko kumaw ɲaaminen ale wulila ka taa Dubaï min ye dollar wari miliyari 1 ani miliyɔn 500 k'o ɲini ka tila ka taa Maroc miliyari 653 k'o ɲini ka na logements sociaux baara ka se k'a laban o kɔfɛ de u ka sɔrɔ k'ale tɛgɛ bɔ baara la jamana kalataw nana boloda n'o ye jamanakuntigi kalataw ye san 2018 o nafolo in dɛ k'u y'o de ta ka kalataw labɛn ni o ye maître Mohamed Ali Bacili ka ɲɛfɔli la ko jamana in kɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ ko nin de ye jamana taabolo ye wa ko maa caman bɛ bi i b'a sɔrɔ olu tɔgɔ bɛ ko caman na a ko Musa Tɛmine ko bolimafɛn dɔw bɛ yen minnu bilala réforme la ko 100 ɲɔgɔn na Musa Tɛmine kelen de y'a fɔ ko k'o di ale ma n'a kun fɔra ko ale ka baara bila nin cogoya la ko nin bɛɛ kun bɛ se ka dɔn wa Dugu fana Keita de ka fasiri don jamana an ye nin bɔ la sirɛni kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko l'indépendant teliya yɛrɛ la limanaw a jala k'a fɔ an ka sanfɛ kalanso bilama ko o kɔni kɛn bɛ maramafɛn marayɔrɔ de ye ka sababu kɛ min ye polisiw ye olu ye wulikajɔ dɔ de kɛ Badalabugu a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko campus universitaire Badalabugu n'o y'an ka kalandenw ka dagayɔrɔ ye u bɛ si u bɛ kalan kɛ yen ko bɔ taara kɛ mun kan jamanaw maramafɛnw kalanden 49 ɲɔgɔn na olu kɔni minɛna ka olu bila ka taa kasobonba la i n'a fɔ Senu ye a ɲɛfɔ cogo min na mana waati cogoya yɛrɛ kama an tɛna sama ni kunnafoni nɔfɛ nka kalanso min bɛ yen n'u k'a ma faculté des sciences et techniques ayiwa a jala k'a fɔ ko comité syndical min bɛ ayiwa enseignement supérieur et de la recherche scientifique ni kalanso in kɔnɔ olu yɛrɛ y'u ka kalan jɔ ka sababu kɛ ko marifa cikan o de mɛnna kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra ayiwa septembre kalo tile 14 tɛmɛnen in na ko o de tɛmɛnen kɔfɛ septembre kalo tile 21 jamanaw min ye ayiwa polisiw ye olu ye wulikajɔ kɛ police nationale ka taa ayiwa Balancunga ni Balakawuli k'o kɛ ni kalanso in kan n'o ye Badalabugu université in ye jamanaw a jala k'a fɔ ayiwa kalanden maa 49 ɲɔgɔn na ayiwa ko olu kɔni minɛna nin waati in na maa 9 b'u la ko maramafɛnw yɛrɛ olu bolo maa 10 b'u la a jala k'a fɔ ko shisha jamanaw n'o ye minfɛn ye o yɛrɛ olu bolo maa 30 b'u la ko maramafɛnw yɛrɛ olu bolo min ye AEM ye a jala k'a fɔ a maa caman de bɛ yen jamanaw minnu bɛ coordination des associations des élèves étudiants n'o ye AEM ye kalandenw yɛrɛ ka jɛrɛjɛkulu u bɛ o de kɔnɔna la AEM secrétaire général adjoint n'o ye Ibrahim Askofare ye ale fana ye jaabi kɛ ale ko ayiwa ko in bɛɛ lajɛlen man ka da AEM kunna sabu yɛlɛmani minnu kun bolodalen bɛ kalansow sanfɛ kalansow kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ka polisisow jɔ ka lampadaires jɔ ka se ka lakana yɛrɛ sabati espace universitaire la nka jala k'a fɔ ko yɛlɛma minnu bolodara n'o ye réforme ye nka hali sisan o baaraw ma se ka kɛ ko cogo di k'u bɛna se ka bin olu dɔrɔn kan an bɛ don min ko bi polisiw kɔni ye wulikajɔ min kɛ n'u donna kalansow kɔnɔna la maa caman bɛ yen olu minɛna nka u tilala ka bila nka limanaw min y'a la ko la kɔlɔlɔ yɛrɛ ye kalanso min bɛ yen n'o ye sanfɛ kalanso ye marifaw ni maramafɛnw bɛ taa ye cogo di o yɔrɔ kofɔlen in na caman yɛrɛ jalaki bɛ AEM de kan kosɛbɛ limanaw o de ye kunnafoni yɛrɛ ye l'indépendant an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la aw bonya b'a la. Ayiwa waati n'a ka waati an b'a bila yan waati an t'an tɛgɛ ma ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛw la gafe kuraw mana bɔ k'olu lakali aw ye an b'aw fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.
nin kun ye kunnafoni gafew ye ni infashion ka dɛmɛ ye. An sigilen no ACE 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.